Cɛ Anani, i b'a kalama ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ to ka tɛmɛ yan. Nin bɛ wurudi dɔ kɛ, nin ka wurudi kan ko ni yɛlɛyɛlɛnna tun bɛ Ala la, k'an tun b'a yɛlɛn ko ka barika da Ala ye. Walahi, sɔɔni sa a bɛ tɛmɛ. E o mɛ, i fana k'o kuma sugu dabila sa. Ne tun tɛ ka nkalon tigɛ i ye koyi. Cɛkɔrɔba in bɛ tɛmɛ, i sigi miniti damadɔni sa, i b'a ye. Ayi sa, e bɛ to ka kuma sugu dɔ fɔ, olu ma ɲi nɔ sa. Yɛlɛ yɛlɛ n'an tun bɛ Ala la, n tun ma yɛlɛ ka barika la. Yɛlɛ yɛlɛ n'an tun bɛ Ala la, n tun ma yɛlɛ ka barika la. Yɛlɛ Eh, yɛlɛ karamɔgɔ. n'an tun bɛ Ala la, n tun ma Karamɔgɔ. yɛlɛ. Salamu alaikum. Walekum salam. Walekum salam. Baasi t'aw la? Baasi t'a la. E karamɔgɔ. Yɛlɛ yɛlɛ. Ahan. An tun bɛ fɛ ka wurudi de ta i bolo. Ee, n de ka sɔrɔ nin ye wurudi barakama ye. Mais nka n de, nin wurudi ka gɛlɛn aw ma. E karamɔgɔ. Awɔ. Karamɔgɔ ye deli sɔn wurudi Sabula ma. ne bɛ ka taa fan min, n de bɛ ka yɛlɛ yɔrɔ le ɲini sa pour que n ka se ka saniya sɔrɔ. Awɔ. Karamɔgɔ. Yɛlɛ yɛlɛ n'an tun bɛ Ala la, an tun ma yɛlɛ ka barika la. Yɛlɛ yɛlɛ n'an tun bɛ. Ne m'a f'i ɲɛna, yɔrɔ i dara n ka kuma la sa. Fɛn min, ni kunkolo wulilen de don. Nin kunkolo ma wuli dɛ, fɛn wulila nin nɔfɛ min tɛ nin kunkolo ye. Ayi, kana jigin a la. I b'a dɔn, karamɔgɔ dɔw bɛ yen, olu bɛ wurudili gɛlɛn de kɛ. O de I don. bɛ taa sɔrɔ a ye wurudili gɛlɛn dɔ de kɛ dɛ, o de filɛ ka fa don a la. Non, ko a tɛ tɛmɛ nin kan quoi.